Nobody wants you. Nobody wants you. Ah, nobody wants you. I'm a rapper, nobody wants you. I just want to get you. Nobody wants you. Nobody wants you. I'm a rapper, nobody wants you. Tia Bruna, Konobu Kumalini. Susela chebe mbona wana ule kwa sela wana ule kwa wana kulo wana ule kwa sela ne bro branso ngwe ne ule kwa lenni mara sangari wana ule kwa sela ne bro branso ngwe wana ule kwa lenni mote yala be wana ule kwa sela so go for way. I want to be voilà, les coordonnées de à travers la ici coronie à la délégation. I want to see you around. Madame, mettez vous hier. I want to see you. Korote mwaziki mitange bukati la mulu wasula sangi jama barakalare
Afudin through Willemy, Brahma Willemy. Brahma Willemy. Maria ni mopena ya to Maria Wajah kan mula serapan dengan sini agak sangat lima dulu makanan dan ni pakalannya ni serapat mana ini buat Fotidem Brahma Willemy, Nature Bimisa. Brahma mepana saya manjugu ilala panala imena panala gi sale manjugu Brahma gi tolongala saya mana tinga ndewi apunya Brahma tunga saya funa ombenjugu
Brahma nama ko saya juma mun saya juma duma Brahma jome ko saya ko juma jome ko saya mage ko ti la ko ti salina ma ba polo e dimiri fara e dimiri be magena Brahma ke miri ko ma Brahma ila dunya corona iga ji ko fonninya ko baru nya Benura Sibe chakinura sibe singuma Bajana la kamera sente nyana mama so sayi barakalare Aya do chama madiani manfana Takuli panulu wono wanda fengala nyeba nyamatutu benyala nungononi yakule nemfa bala sible mwashila Mabara mangi tolomolo ana borogo warite dozo ibulula dozo ibenyinga fogo donine nemo sohola dunia korona kama sɔrɔ ne ni peɲɛ kɛlɛ ɲɔgɔn na peɲɛ ɲare bɛlɛdugu peɲɛ kunkolo ni peɲɛ ɲare peɲɛ ka mɔnifɔli bɛ dɔgɔya a ko mɔnifɔla min mana wuli bi o ye mobili ko fɔlɔ o ye loko kuma fɔlɔ mɔnifɔla tɛ sogo ko kuma fɔlɔ daluko kuma tɛ fɔlɔ tugun n ye n ka to peɲɛ ma duniya kɔnɔna peɲɛ ne baro ti denmisɛnnin sunkurunin kɔ ne baro mago tɛ mobili la i bolo la a mana kɛ mobili ne la mobili dɔlen filɛ kɔfɛ yan fan fɛ peɲɛ ɲare maa peɲɛ gigi tɔnɔ n'i kɛra dusuri niminala ye waraba sogo lɔgɔtina kama sɔrɔ wara fagali se tɛ peɲɛ ɲare ye a kɛra n kɔnɔ ko peɲɛ bɛ dimi peɲɛ ɲare maa barama gigi tɔnɔ a yigi to peɲɛ ma duniya kɔnɔ peɲɛ ɲare sigi sɔrɔ cogo lɔgɔtinina sigi fagali se tɛ peɲɛ ɲare minɛnkɛ min ye sofuruku sogo ye peɲɛ ɲare ne mago minɛ sogow la duniya kɔnɔ baramangigi tɔmɔ diɲɛbugu peɲɛ dimina peɲɛ ɲare ka don wula fantan ni wula bantan kɔnɔ wula koma ko ne wula kana wolo peɲɛ tɛrɛ kɔrɔyan fan fɛ peɲɛ ni sogo in ma ɲɔgɔn ye ka taa numanyan fan fɛ peɲɛ ni sogo in ma ɲɔgɔn ye peɲɛ natɔ sera so a ye sɔnsani dɔ ye tew y'a fɔ ɲɛna ka karabini kisɛ nanɔ sɔnsani la kɔnsana kana kan ne baro ma dunya kɔnɔ kɔlifɔ baro ne ni sogo in ma ɲɔgɔn ye nka n'i sɔn sɔnsani kelen ma n ye n ka to peɲɛ ma dunya peɲɛ sɔnsani fana bila kɔrɔ sogow fana ni a ka di n ye i ka sɔn minɛn kɛ sogow fana nɔ peɲɛ ɲare jannaso ni doso tɛ kelen ye o yɔrɔ la sunkalo doso wulila doso sunkalo kɔnɛ a y'a ka marifa ju gosi dugu ma a ko n kɔni fɔ baro tɛ wuya fɛn ɲɛna n k'a ɲa f'i ɲɛna ko seli fana mana se bɔ taga an ka bɔ seli fana la ka kɛ lasira fana mɛn a donna wula fantan ni wula bantan fana a ye minɛnkɛ sinɔ dɔ ye tɛ wuya fɛn ye ka minɛnkɛ sinɔ saraka a donna munumunu kana minɛnkɛ ɲɛ tɛ wuya fɛn ɲɛna mɔgɔtigɛ dusu de ni suwati kɔnɔ waraba dusu balolen bɛ doso sifu toloba kɔrɔbasi donna n dusu malo kelen Portugis bɛ Burama a ye jeli fara ye k'i miiri bɛɛ ma kɛ la ka miiri bɛɛ ma kɔrɔma i la dunuya kɔnɔ i ka sigi kuma fɔ ne ye mɔnikɔkɔrɔ ye kuma fɔ ne ye nka fari la mɔnikɔkɔrɔ kɔlɔba minɛ yɔrɔ la dolo caman bɛ bɔ yen i ye bɔra fotigi lawuli a ka kalanden dɔ bɛ yan Marijɛ Jalo Marijɛ ko n'u karamɔgɔ minɛna o tɛ se ka kɛ olu ɲɛna f'u ka wuli k'a jira k'a ye olu fana kalan donsokɛ bɛ deli sogo de la ko ba fila filɛ k'i k'u karamɔgɔkɛ bila ko sogo tulu sɔngɔ dun k'i kana ba fila in dun dɛ k'olu karamɔgɔkɛ ka kuma tɛ yan olu de ka kuma bɛ yan k'i k'u karamɔgɔkɛ bila ba fila ko sogo tulu sɔngɔ dun Seydou Konare fana b'a fɛ ka kuma Seydou Konare ko de Jigiyabulon secrétaire général k'an bɛ Bura Fotigi fo ko kuma tɛ jɛya komi ɛri la baara don
Sonia le festival Kadamne. Grand Dram au Folominga. Oh, bravo, tu peux. Qui a bravo? Barou, puis somme le prof là qui a plein de choses. C'est nous qu'on a. On est sur le bon frère. On est sur le frère, on est bravo qu'à l'année. Pour les gens qui sont là, il y a le tien, peut-être, on a un mortal et pour fond, oui. Du coup, il y a un plat. Pour la fédération secrétaire générale de Wos, pour le qui est plein de Wos, ou pour le moquet de Yata, le commandant sur le midi, et tous les hommes de Wos sur le midi. Pour le mouvement, c'est le côté, oui, pour faire trop fort. Quand vous faites Yata, parce que les cours vont la parole. Vraiment, les mecs, ils ont les magasins pour l'angolo. Vraiment, tout ce qui est vraiment tout ce qui est nouveau. Voilà, des gens seulement des développements peuvent tenir par la direction constante. La direction qui nous comment est un gars pour elle. Nous allons dire pour nous à faire le point là. C'est bon que quelqu'un a 6 à 7 minutes. Pas bien pour. Alors, on avait déjà quand le comité de Zoba Bek. Le Zoba Bek, la première fois, la paix pour avoir aussi la paix. Il venait pour avoir la première fois, il était venu à trop bien. C'est le Gogo avec les gens dans la semaine, il a commencé à oublier à la école de Madame. Alors, comme il nous a le jeu de nous faire la télé pour nous. Quand on est pas au fond, on peut la gagner au Jassama, la place de ce qui nous est soumis à la Badima. C'est ce qu'on a formé sur le Dima, mais nous sommes Badima, à la générale. Ça n'est pas trop la générale, nous sommes au Békena Kaya. Nous générale, quand vous y avez la main de vous, nous ne pouvons pas.
sedane burlai burlai jigite burlai bari kanire Buni dusu igamilana noma Buni gaya kamera fote nyana mala molo Nisi bune dusu umbesu mayela mala Buni esa kumage fakula Buni wale Mana koroka ya cheba sangari nyana mala molo Sibirila bumira ne sibirila Gara lo sate nyana mala Gara lo dunduli Ayidu dusu iko chamake Buni babali yelu chamake Wala tumani ngawe so Nazo korale so bari tumani te uya finyano Tumani na mani la no go aga ne mi la di do so farano so bala se ware so ba te nyano mala Abone mano chama barakalari Manelo lo chama barakalari wasolo lo chama bane Mani boy ho Nunga taraje bari kinuro Matmani gigi tomo Moti ke dusuri nisiati kono Sielo na dusu marake doyalo Matmani gigi tomo Modiani Monfera, Tumani Ginura. Tumani Ginura, Modimarang, and Tomatoni. Tumani Ginura, Neke Nura. Tuni Ginala Point Nura, Tumani Nura. Matmani ngiri tomala Mwati ga dusuri ni manyaninde Mangam fa mani fimra waju gitiri Mani bayo Na kekele mani fimra kala kala roto mani Mani bayo Akuru fufu wila kono tengala fufu wila kono Sajen sani mo baba mini ambabu Matmani ngiri tomala Tumani frem la tolonga tumani nga frem la kela keluna Murbe sa donte kela lumbela na mana kela lumbela ni tota kolo manke jedlo na mu promo tumani kusu burulan filma tumani nga kumai Tuninga ya tumani nga kumai akadi yene mara doso bonita keyo jibo goti mwanya Tumani bayo Nemani logila kanengela ti nyana furila Fole kalika mawuline kabonya na mina Fole ka from wori fetini dotine ma Kule ka kenne mun fana neka Ne mana kenne mun ka wati me Ne be suma foro min deli O be so mobilila O kena wati mina jafron ka ya suma abule so mobilila O kena fode ba ko so wala sabutigi baraka do ya Among Bomaja, that is China. Kuraka will get more than a Kuba. But when you want to get more, take a mala, Katon take a mala. Because I do so, Lady. Put it by a walk. My Mako put a letter of my Mako Yala. Make a count for me, you know. Me for a me, the Makela, me, the Mako Maila, doing a corona. There's a money for the Fagana, for the Makana, for the Mako Maila. Nisina mwani fura mwani wenye junyema Ika parana milija mano ke Asam kene kuna dunia konya bilija mula Palulu kwa mwani
Dusuba b'a fɛ ka kuma. A ko ne ko ani ko k'a bɛɛ lajɛlen nasɔgɔ. Karamɔgɔ ko k'a bɛ foli di Doso den na ba ma. K'an bolo b'an kow ye. Ko y'ale kɔrɔkɛ lawuli. K'ale ye trésorier général de ye. Madu Fabilen Bagayɔkɔ. Ko a k'a kɔrɔkɛ bila baro. Denmisɛnninw taara kungo kɔnɔ. K'a daminɛ kunna sini fo ka na filɛ yɔrɔ min na sisan. Ne cɛ sogobɔrɔ caman dara kɛnɛ kan yan. O kɛra ne cɛ. Baro k'i k'i dusuma lɔ. Denmisɛnw mana segin. Hali n'u seginna sini sɔgɔma. Baro i niyɔrɔ ye sogo min ye i b'o sɔrɔ. Ko bi sɔrɔ siga t'o la ne cɛ. Yan'o cɛ. Trésorier ko ten ko ba kelen ko k'a kɔrɔkɛ kumabɔ ko k'o bila bara kɔnɔ. A yɛrɛ ye 200 di. Baro ko k'o fana da o kan. Baro ko Doso b'a yɛrɛ ye 400 di ko k'o da o kan. Sisan sɔgɔli ko. Doso kɛnɛ san sɔgɔ kɛnɛ san wɔɔrɔ ne ma dusu filɛ. Ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu kɔnɔ la wa ne n'o lawulumuni. Ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu jina la Mamadu Dafeje ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu bɛɛ la wa ne n'o lawulumuni. Ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu kɔnɔ komi senu y'a lawulumuni. Ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu jina la Dafeje bɛbɛ ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu kɔnɔ ne n'o lawulumuni. Ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu kɔnɔ komi senu y'a lawulumuni. Ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu kɔnɔ ne n'o lawulumuni. Kɔnɔni y'o lawulumuni Lumakɔnɔ denkɛ. Ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu kɔnɔ na wa ne n'o lawulumuni. Ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu jina la Dafeje nuwa ɲɛmɔgɔmuso sigira dugu kɔnɔ na dɛ ne n'o lawulumuni. Dɔɔni jangan tɔgɔ mɔ dɛ.
fila sama matigi sama ya wara ko masila sama matigi sama ya wara ko ni ya ke kali kan ko ni na de yiri sama yiri ko ko ni mo ngam ko ne on va voir le boulot là du la drone ni les mauvais travail de la fête le gros avant fait qu'il jabi ça fait na ça fait ko ka be folie du dozo de la mama ko ka folie du somoma ka folie du ngone voloma kɛrɛnkɛrɛn ni ala ko ka jigiya bulon mɔgɔw fo ni ala gɛlɛn ya sababu y'olu de ko ka foli di animatɛriw ma maa o maa i se i yɛrɛ se a bisu na ko foli b'a bɛɛ ye tarawele ko bisu na baro k'i garijɛgɛ bɛ mun na ko dasi ba tan ye ko k'i ka juru jansa n'o ye tarawele ko k'o bila i ka bara kɔnɔ ka dasi ba 5 sɔrɔ k'o di jigiya bulon yɛrɛ ma o k'o don jisuma la ka ba 2 sɔrɔ k'o di animatɛriw ma ko ka ba 2 sɔrɔ k'o di anw yɛrɛ ma i t'a sɔgɔ ni ko Como bonito, así que para otro bonito hay que Somos bonito, así que para otro bonito hay que Eso fue con lo más con el bonito, así que para Es por donde huele ni viajo, así que para
kota dirisa nangi wele tigiyablo molu ngodu ye talala araki mali molu ngodu ye talala manden jelilu ngodu ye talala cameraman ngodu ye talala fale amadu ampate bala ngodu ye talala dunungane sadone manyana dunun koja dirisa ninjuru nim fule yana dialu me amaju fane bolore modige dusu ni manyane mangaram fa mane fi mana waju kitiri minanga kala mane fi mana kala do toma ma dirisa ngi tromo ma ingata kongori ba puri kanyini nya puri ka wuli ni mbarama za dirisa kongora ngi fa mane fi mana para kusa jaman to mare ma dirisa motina jarafa ni ma watu badala manyande wala ba bona sunu luma te wara sibono sunu luma te wara ta sibono sunu luma te alale ma sibono sunu luma te alale ta sibono sunu luma te amini manga modiye mo bishia de la ya madiye fenyu manga mande ni ma fe bagala tru sa wuli ki yungo nula urodine sungalo ko sungalo simbongi sabali goni folo asungalo bariga punya jama malanye kaki munya kaki sabali goni oda disa nobody disa nula ma disa ngi zomoro ne mi dili zon nabi e kan jabiye como fama di bebule como joga como dabra como naga como poliga como poliga kaspara ajla pulle ko sa dabra ko yo no me mara se ko jetto ngala mai janjo wada disa abo formo no ruwanya masabajelo nya woni ka fali france tae bakano soma ya mne para corona mobile me ta fer so sombo ana baru so mobile la ani ta ka fali se tae woni ta ka fali ji yoroni ai no mai woro kuna kani fenda ngisha tari mana tari josi ko je kana polure ko je dirisa to so mana ne gantara no ngonta ni ndongo fara kadi asuma mana ne gantara no ngonta ni ndongo fara kadi ina ko mra fenda ni mra bana ko sajuro ki ke sa friend ni mama to friend mo lu ki ke la friend ki ke so friend mo lu ki ke la friend ki ke so friend mo si ke ni lo dunia ko mo Oda disa ni watake pema kumunza makanyo oda kwa sukulu binela afu mwanya kako faramana oda kwa sukulu binela eke pema kumunza makanyo kunda ila yona dunia kona kumowa kanu bembelu
lamɛn. Kombo bila ko kombo dabra ko o kali kan fo nyina da ko nya kile bila afaka do so manjia ko kali ni ko kere ga dayro na danga kere ga dayro te anya da zafi ne ko musu ba ta to nyela kombo te kalo sino da na ko su ke kenyi kere ga nda kuma ko jenga ko ni الحمد لله رب العالمين أسيرا أنا سبب من النويت أبلغ سبب يا أمي يقول يفو أفرقنا على كاسيسي بارو نقول لك دوسيالا فأنفان yafo kafo doso ala ne de fo akosa na no me doso ala de wallahi billahi ne su wata man fa ko ta ne on ba do me ta mene da ko ne da aketa ito me se ne doso asi kan no ma wuli kan do fa ya fa fe ko de dire doso e ba fa ko de dire doso yafo yani sa jende galofi Yapo. Yesu minyene nyanyi ne Afrika nyine mfane mbane kramofe. Yem sabdolo minto afo. Gabriel Sinenda. Warancho dinge mama yi. Ani kumpla doso de na pa. Mali doso de na pa. Uloto kofalan dinge murge barga. Sobe dima wallahi billahi. Yesu minyene ne fe. Kana sama nyine ne fe. Sama karo nyine. Ute anga mali kono. Ne soro so nyine ne fe. Ne ma soro ne ko ke no wa ka andi ala so. Ya fama. Ogana siribe ma fo. Mbalma ro tere don jenye hono ka fo ka. Mali ko fala pe fo. Ka soma fo ka moru ka pe fo. Ka yo baragala ka pe. Ame ala deli ala ki bol men bonna. Me baru ben so. Ya fama. Jadi, ben so. Ni moro la bola kali. Baru moment traveling Africa, I want to go water in clinic. Kudo blaga para ko, anu mata ka bafla. Ko fla be o le. Sigile. Anu mata ka bafla, jero ka bafla be ko. Ya bro sa nyau di jero para. Baru yuji kasmo ya kabarebe. Potedri. Besiga ka potedri. Moduko ka pagiba. Moduko ka danisagi. Le diamant noir de la Côte d'Ivoire. Amuki hoi. Qui est pour eux généreux? D'où nous avons copié avec Malia, avec Tchoukéra et la Chine. Pour nous regarder dans les tués en Chine. Encore, il y a un programme de 6 à 6 ans. Il y a un qui a tué. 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 Il y a un qui a tué.
trola jendabila nama ke jala dabila yoro de sumalo bete mo ne ki bla nyu nyore sumalo sibi ni ke mo yo folo ne mo ngoni fi ne mo do sumalo jati yo ki baro bonyo ni mo nya abinu sukura ne mo manga me folo le akari ne ko le ngaya ni to boy o tingala ko sama solo Sylvie solo Sylvie ne ma do so ngoni te ye la kari ngi baro bodi moya ti mo so jamura jangi so to wala ko ko ye ka wala bisu ga ni na bo baro do wala ko bisu ga ni na bo ba am fa wale klero na ma ba be juya ni di bolo le nya bo da ka tre ka ni nya sala e mi na ya diri nya la ele te bolo no la bolo nya mi ando bisi rogati ko le pasi kila kare dal de ko le pasi kila quando mande ko le pasi kila fala di mande de ko le pasi kila o ko le mangale sumo le ke lo bien que mani ya ko san lo de to tri de ko de to ina me ka ke para ni tele ni kila imari ino ke lo to fo sa se na ko du ni de ro ya ta fatide adiari ye dora sumari akuyari ye dora sumari adiari ye nyakwa kuli dora ro akuyari ye nyakwa kuli dora ro aparga le asala ka to sula ka ne Banyak sekali kita ironi. Kalau dia hanya sekali kita yang sulu. Kemarin kalau sambil sama dulu tuh dia suka jam tiga muncul di bulan yang itu. Ini sama satu lagi di patron dulu sih mau lama sekali. Oh, ini bagus juga buka kameranya depan. Dulu ya baga nya kamera. Oh, kamera ni film abna juga kamera para ke. Ai sabari. Ande kena mau work semua kan no da do ba kan tiba do ba kan furugo. Fagen nam. O sugo pura bile me akoko di ti ya blo ma furo ko wale dungane ke seba watan laka. Obaga. Oh. Ne tuma kare antu mele. Ba mbola ro te ki ke kare. Yorodi. Ukatamwe. Atau que baru dia bisa, bah turu erkorari, baru kalau paham kamu dah pernah merasa kalau jadi dokter di, oke. Bukan ada jadi. Omwai, Semua kafe ini masih jadi bangunan online. Ya terkoko mana lo, nggak dulu mana lo, dulu ya tak. Nyama kalau, nanti mau lihat sama kata, baik kita mau pegang tahu sih kapui, kalau tahu sih kapui langsung. Bisa sih mabok ni main, abis itu di parabe no kena bela ni baik, aku pegang tahu sih kapui. Aku nyama kalau kiri apa dah? Terasa agak tu pada, mari na, wah angin tu jadi kerja, cuma macam orang ni baru dia kakek, kena ni kita bawa ambil suku kita juga, ada solo, aku.
Asmano simo marikane sumalo. Kena doso moni da yo yo mi boro boni moyano. Mo mune prenda e fikiri wole fendere. Bari wole mo kare baru ye dunia kono mo sa te ke mulo ngame mo ko yo chamo tu te no na te mi mo foro chamo ngi. Kumu wati le ko ye. Asmano ma si do fo abe ye. Aso. Baru Sociedade baru ngomong. AX27 99 amagina tigi fe ala jati kama kan deme pour que akase ka bokata ci tellement do de babulu luso de na ba soma de na ba na ye kuma tabulu fa ko kanye kon fa ala itrawre no yo kala ale mutula kono ale be na wuli sisa kana bonita ikano ame 6e édition na ko jara kine
Il n'a pas eu un gros salaire. Doso ni soma o weyima o kodɔnna o kokɔrɔdɔnna o musa ko bi sira fama n bɛ kuma tigɛ ɲamakala ye jeli numu fina garange fa ye k'a lɔn k'an ye mɔgɔ dɔ ye kɔ nin yɔrɔ fila nin jeli sigi kɛnɛ tɛ numu sigi kɛnɛ tɛ fina sigi kɛnɛ tɛ garange sigi kɔnɔ tɛ hali nin ye donso de donc sigiyɔrɔ dilen bɛɛ ma a ye sabari a ye sabari yan ye organisatɛri sigi kɛnɛ de ye ɲamakala sigi kɛnɛ tɛ ɲamakala tɛ se ka organiser parce que nata bɛna de la i tɛ se ka baara kɛ donc minnu mako a ye lamɛn la ne kɛ dɔ ka kɛnɛ dɔ fɛ k'a sɔrɔ a y'a to o t'a la a tiɲɛli k'an nala an kana fɔ k'an b'a bɛɛ to ko dɔ ma mara nin hali sigi dɔw dɔw kɔfɛ dɛ donc ɲamakala ye sabari parce que n'a fɔra bɛ ko kelen ɲamakala kɛ kelen na ne de tɔgɔ bɛ fɔ ko min y'a tigi a to ko n'a donso ko dɔn ne tɛ sumako dɔn dɛ sumako ɲamakala de ka ca mɛ donso ko ɲamakala man ca dɛ suma ko ɲamakala de ka ca mais donso ko ɲamakala man ca dɛ sumaya ni donsoya tɛ kelen ye. Les télévisions là, c'était n'importe quoi. Dans l'écran des gens, pas tout le monde. Non, non, tout ça. Merci. Doso di somo doni dumi o jinatigiw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'a yira k'a fɔ i k'a dɔn tako wɔɔrɔnan n'o ye festival de donso mɔni min san o san mois de mars kɔnɔna la ni dali masa y'o yira anw na i k'a dɔn dɔnni ani seko kɛnɛ kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ i k'a dɔn a kɛnɛ belebele an bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka na dosow ɲɛnajɛ ka somaw ɲɛnajɛ ka jinɛtigiw ɲɛnajɛ. A daminɛna kabini alamisa don n'o bɛnna ni kalo tile 18 ma ka tila ka tile 19 k'o susua su in na i k'a dɔn o y'a kuncɛ don ye ɔ kɛnɛkɛrɛma i bɛ yɛrɛ Ablaye ninnu kɛrɛfɛ mikoro dɔ in bɛ yen i b'o jasa. madame yani Ablaye ka wuli ye union nationale de demande Mali mɔgɔw nalen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Isufu kɔrɔni Lumakɔnɔ denkɛ ɲɛkala a ko ciseru ma jiya minnu ka ciseru ma u nana ka n'u sen jɔ k'u bɛɛ ye fa kelen u bɛɛ ye ba kelen olu fana ka hakilina de ye tagabolo kɔrɔ u bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min na an ka laada kɔrɔ donsoko ani donsomɔni ni somɔya dɔnni yɛrɛ bɛ se ka sankɔrɔ ta cogo min olu fana ka laɲini de y'o ye ko jigiyabulon ye nin baara min kɛ nin ye k'u ye hakilina ɲuman kɛ fɔlɔ k'u sara ko maa fila ko k'ale jigiyabulon mɔgɔw ma union mɔgɔw ko ten ko don ji suma la seru olu dara min kɔnɔ ko ten ko tun b'a fɛ ka daburuɲɛ fila fɔ a ye mɛ waati dafara o kama ko i ka juru i ka tila langoloya ba fila ko k'o minɛ k'o d'i ma i k'o don woro la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen mana ko n'i y'a mɛn mɔgɔ caman bɛ dusu kɔnɔ lamɛn dɔw tɛ se kɛnɛ kan mɛ u b'u to gaso k'a lamɛn o sababu ɲuman fana ye aw de fa kelen ko k'o minɛ k'o di arajo ma ɔ ko kuma ka gɛlɛn k'o 400 ko ne yɛrɛ k'o faamu. An bɛ Ala fo k'Ala barikada festival de donso mɔni an b'a ta ko 6nan na dali masa y'a yira an kɛnɛma na donsow bɔra somaw bɔra an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn yɛrɛ ci kɛko ɲuman i k'a dɔn jigiyabulon ni jɛkulu belebele de don anw fɛ farafinna yan farafinna tile b'i bolo fɛ ale de bɛ dɔnni kunkɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan san kɔnɔ siɲɛ 1 pewu mois de mars kɔnɔna de la a bɛ kɛ nka ɲina Ala ye a tile bɛɛ i k'a dɔn kalo jumɛn ma n'o ye kalo tile 18 ye ka taa se kalo tile 19 ni ka tila ka taa se Abuba ma donso bɔra farafinna bɛɛ fɛ ka na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana a donso bɔra a jinɛtigiw bɔra i k'a dɔn a dɔnni tun ye kelen-kelen bɛɛ bɔra ka na fara k'an ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ Burkina
Faso i ka dɔn jamana in kɔnɔ jamana in tun jɛra ani jigiyabolo mɔgɔ k'u sɔnna Burkina Faso ta k'a kɛ pays hôte nka Ala y'a kɛ daroya dɔ nana olu ma se ka ye kɛnɛ kan nka u ŋaniya bɛ kɛnɛ kan i ka dɔn ambassadeur yɛrɛ ka représentant ale nana kɛnɛ kan nin ko in daminɛ don ka na k'u kari o tɛmɛnen kɔfɛ Paul Chambile o ye nanzarabilen ye dɛ lamɛnnikɛ e de ye tiɲɛ tɛ an bɛ foli lase Paul ma Paul Chandele ale ye an jɛɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ festival o festival kɛ olu de bɛ appareil di mɔgɔw ma mais ɲina an ma se ka appareil sɔrɔ mais u y'u sen bɔ u bolo kɔrɔ ka na donso an ka yɛrɛ Prési. Ah, photo kelen ta. An bɛ bɛɛ fo dɔrɔn abarikala ni ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'a ma ɲa baara dira an ma an ka jɛ ka baara dilan ɲɔgɔn cɛ mun ye an ka ɲamakalaw ye vraiment an n'u bɛɛ fa kelen ba kelen an bɛɛ ye jɛɲɔgɔn ye mais u b'aw jigi u k'u jigi sɛbɛn maa kelen na olu n'anw ka jɛ ka baara kɛ komi anw yɛrɛ y'a kɛ i n'a fɔ anw yɛrɛ y'a kɛ cogo min vraiment n'u sera ka ɲɔgɔn ye k'a to maa kelen ma o de bɛ di an fɛnɛ ye pour que baara ka na tiɲɛ sinon o juguw bɛna k'an na k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama an bilalen bɛ baara de la donc an bɛ baara min na ɲɛfɔli min kɛra n ye o k'u jigi sɛbɛn maa kelen dɔrɔn na an ka se ka baara kɛ n'u fana ye micro minɛ u b'a dɔn k'a fɔ maa minnu fana bɛ baara la waati ko de don ni waati ko min don u k'a dɔn k'a fɔ n'u ye kuma nɔgɔya ma fɔlɔ tɛrɛ la ka ban ci den dɔ bɛ Musa Bolo walima mun mana ko bolikaw bɛ da la yɔrɔ la ale ye Tarawele bolikaw bɛ da la u bɛ se k'u ladon wala i b'i ka baara fɔlɔ la cɛ i ka sun kojugu wala o ni n'i ka kow bɛɛ kelen Can you come on there?
Apla Dondara.
ka cɛra n ko sugu e ka cɛra n ko sugu la dɛ ko k'ale ko Marisanga ale y'o fɔ ne ɲɛna. Come on,
mini mɔni nisu sumuni yaba da kendo ne mini mɔni la barika ni yaba mɔni la barika bula sa dula maso so wadro dulu ba jama wala wala gengile mi baraka do wala do ba ke sumalo na mali da ngoma Murage dengan terus mungkin mulai dia melanggar di badan melanggar di kabur, buat kita badan mulai ini pada banyak deh. Kali kelam makan ini serabu, ni perlu jual nak perlu apa itu ni. Kali ni mana masih mau ini serabu.
go kumsa. Ablay. Isabar sa. Bagi sabar don ban. Fanim me fanim ngoro mata pe magoro isabar. La me mala pe mlo bole yari. Darga isabar sa. Doi bele barake. Ilok dari nyabu. Mabuyan sila kono mafe anye kono mbale kam. Mun vole sa ko mali kono bi. Na fara kanya mo joni. Ali ro kanya mo riska kalama sarangaro. Ako ko kuma jamanta le fe kale ngoni ko fudo dinere kaye ngoni ni jansa ka sarangaro jansa. Seba wa mwa kabele yango ni bara kono festival kene kaya sungo. Obamba ni kondere ai no tondoles ni tere anga boni bongoro angwa kili sumalo la bete devi na koma ipani kwa ile mbele afoto ko horo Oba fo wonya wo. Dan kali dora mulu kai bis kamu kamu. Arma kita angga grup Brigando Sukalo. Bakele ko ka Sukalo jansa ko ka blanco ni bara ko barga. Islambo dan daga ba buri to so inare. Sebon segu ana tramoy ana kandem. Ina su da ina da wuri ni. Ana do kan kefe. Ko ina ko ari abla ya ngwa. Abla biliti biso bora la ka ba to ergele. Ergele do biliti biso ta.
Mali doso fo k'a kɛ to dɔɔnin komi nin ka kurun de aw b'a to u ka continuer n'a sigira a jateminɛ bɛ kɛ anw fana bolo donc ni ale ka e n'a Mamadu ka wuli aw bɛ jatigɛliw kɛ ni doso sɔnna a ma Musa Kuyate aw ka yamaruya kɔnɔna la parce que kurun de classé la ka ban ale kɛ continuer an maa makɔnɔ a kɛ tila a bɛ minnu ta dɔrɔn a k'o ta derrière la voilà. Ablaye ye minute 36 kɛ ka ban donc i ka fɛn tɔ tɛ heure 1 bɔ i tɛ taa n'a ye joona ni a t'aw bolo ye o.
fa kana kana mo
a bɔra faransi ka na Ablaye ka nin festival ko ye n'a bɛna Ablaye kunbɛn nɔ jigiya bulon ka yamaruya kɔnɔna la donsow den na ban jɔn ye ne yɛrɛ o kɔnɔna la an bɛ ka taa. Ablaye i ka miniti tɔ tora 30 miniti 35 de tori bolo i b'i cɛsiri joona joona Masangare ka wuli miniti 30 ani miniti 5. Ablaye miniti 30 ani miniti 5.